Amika. Cɛ kaɲi mɛ de bɛ non kan foyi tɛ i b'a lɛti dɔrɔn ka cɛ cɛ n ka cɛ ne nana o wallahi cɛ hali ka na n sɔrɔ an fɛ san cɛ an ka cɛ ok n bɛna san ka cɛ i y'o ten dɛ ok n bɛ k'i ma kɔnɔ sigine yɛrɛ k'a lajɛ ka an bibini wuli a yɛrɛ fama ye fana an lajɛ pɔsɔni dɔ la Allô? Oui, allô. Ouais, mamie, ça va? Ça va. Tan mamie. T'en fais des. Agara fama yɛrɛ ou bien? Kɛnɛ yɛrɛ ne jɔlen man ka da la o bɛ se ka bɔ k'an sɔrɔ yan. Ne yɛrɛ kun ka bɔ lamɛn n tɛmɛ dɔ bɛ yen. Ahan. Ok, fo b'a ten n'a kɛra cogoya min na n jɔlen man ka da la sɔn dɔrɔn kɛ. Awɔ. Ok, k'an bɛn o la. Oui. Awɔ. Ni ko wani sa. Ko ale b'a dabila yan sigida kɔnɔ a yɛrɛ b'a fɔ k'a bɔra Canada. Ne sen tɛ ka bana nkalon ta ka d'a yɛrɛ la. Ala fana wari wɛrɛ sɔrɔ. I bɛ dɔn. Terimuso ka kɔɲɔ bɛ wari ka sɔrɔ joona. Ko ale sa. Ale b'a haramu fara. Ça va? Ça va. Tan mamie. En fait. Daga fisa bɛ a tun kɛra fama yɛrɛ. Ni sugu kuma min f'i ye k'an ka bɔ. Bon ne kun y'i wele o baliko kuma de la n'a sɔrɔ a bɛ se ka ɲɛnabɔ. Ne tun b'a fɛ an ka bɔ bi yɛrɛ de. Awɔ. Ne ma ŋɛnɛ su ne yɛrɛ fɔlɔ ko ne ma taga pikiri ye. Ahan. O daminɛna don jumɛn? Ne bɛ kunu. Depuis kunu. Wallahi ne yɛrɛ tɔrɔ fɛn fɛn de bɛ na ne yɛrɛ b'a fɔ ko ne bɛ se ka taa pikiri kɛ su in na. Cɛ o t'a dan yɛlɛ mami. Wallahi. An ma taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa consultation kɛ yan. An ma taga fɔlɔ yɛrɛ. Ahan. Ah bon. N yɛrɛ y'a faamu kɔfɛ n bɛna tila ka 100 000 dépôt k'i ye. Donc i b'a lajɛ ka i ka furasɔngɔ ni i ka fɛn misɛnnin sɔngɔw b'o la quoi. Ou bien o tɛ fɔ a la. Donc ala ka bɛɛ nɔgɔya ka ban pewu ka kɛ faridagabɔ ye. Sa basi ma. Mami o man ɲa dɛ. Wallahi a yɛrɛ cunna ne kan. Non i ka nin kuma in yɛrɛ banna o walahi. Ok n y'a bɛɛ faamu. Donc an tɛ san f'an ka t'i bilasira ou bien. Ok ne ba bɛ kari in na n'a ye sisan bɛ ka dɛgɛ da yɛrɛ. Bébé a to an ka san fa dɔrɔn ka t'i bila. Wallahi a ka di n ye ka taa n bila dɛ mais ne ba ye. Ok faut pas te donc n y'a f'i ye cogoya min na an ma kɛ ten de. Cogo cogo bɛɛ. Donc an bɛn. Ni mɔgɔ ninnu wala a yɛrɛ tile filɛ man dan famana ɲɔgɔn ma wallahi an ka cɛ sa wala ma a yɛrɛ fama sinon a position a bɛ yen nɔ basi foyi de t'a la famana y'a ma n famana ka i turu bon sinon a bɛ cogo di cɛ cɛnin ye bibini dɔ natɔ la dɛ wɛ cɛ i t'a la wɛ bibini bɛ taa kɔnɔ wa jateminɛ wɛ mankan bila bɛɛ la i bɛ se ka jɛ a la an cɛ a tɛ gɛlɛya wɛ sɔn voilà ouais. Oui, ça va. Un peu bonne. Et merci. Merci beaucoup. Donne. Aha. O ko bɛ yɛrɛ de bolo.
Oui, faut waati. Ko numéro ko. Ko non ko le no. Oui. Ba ma ya ci ko sa. Ne tɔgɔ Aïcha. Ko Aisha. Ah bon. Oui. Aisha jo. Oui. Ko ni cɛ wara ye film ma wa wara ye film ma Ni yan film bane pepe. oye fo waati ya cɛ Ko Aisha. Aisha. Aisha Ah. la diva. Ouais. ladibo yɛrɛ putain Yo man. fo waati sa o dun cɛ ye cɛ dɔgɔdɔgɔnin do ta an cɛ cɛ ko yɛrɛ cogo di Ouais. Cɛra ma. Ah. ah Yeah. fo waati Ma don sa sɔnnen don an cɛ o kelen fo don sa. waati A si tɛ gɛlɛya o. Donc a Non, ɲɔgɔn c'est sɔrɔ yen farafin na bi Yo. non dɔgɔ sɔnna turu même Yeah. ah n'a wulila walayi fila b'i bolo fila b'i bolo Sɔnnen don sa. Comme ça. ouais Comme c'est un film américain. Ouais. ɔ kelen don sa i yɛrɛ b'a kalama Yeah, ouais man. n cɛ an b'a kɛ cogoya min na cogo O kelen don. fo waati sa an cɛ A tɛ gɛlɛya o. waati bɛɛ An bɛ bébini ninnu bɛɛ ta ka bɔ. ah Yo choix. i y'o fɔ Adi. Ya. Cogo di? A kɛra fama yɛrɛ. Ani ma yɔrɔ dugu la ne tɛ muso wɛrɛ fɛ quoi. I yɛrɛ b'o kalama. Ne yi ma kɔnɔ cɛ jɔlen bɛ na turu. Walayi. E yɛrɛ b'a dɔn i ka ko ka di ne ka se degré min ma. I ka ko ka di ne turu walayi. Mais n kun t'a dɔn n b'a kɛ cogoya min na quoi. Tuma bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn ye. Ni n ka ci f'i dɔgɔnin ɲɛna a t'a f'i ye a b'a f'i ye n t'o dɔn quoi. Mais bon au fait n yɛrɛ ni ye ɲɔgɔn ye bi o bɛna ɲɛ f'i ɲɛna quoi. Sinon maintenant n b'i makɔnɔ yɛrɛ quoi. Na walayi. N wele i ka téléphone fɛnɛ tɛ ka passer quoi. Ouais. Cogo de bolo. A bɛ se ka passer. Ça va passer. Ah ok, y a pas de drame. Donc, est-ce que je vais t'en donner Oui. problème pas là. Oui. Donc, je vais t'en donner. Et tu es qui bara? Mamania. Ah, mamie. Ah oui. Hey, tiens. Je n'ai pas monaré. Je n'ai pas ça fait depuis 2 mois que je suis là-bas. Au sang. Na, on est pour voter. Est-ce que entend ce qu'il y a dans nous? C'est un signe donne par où ça me plaît à quoi. Na, il y a comment est voilà. Il y a beaucoup de nous. C'est différent. Il y a ma faute là mais voilà. Aïe, il y a un contact tout. Voilà. Aïe, la contact est vraiment. Ni am te ka ɲɔgɔn ye quoi o de kaɲi quoi mais i tɛ bɔli ma sɔrɔ ou bien wari o t'a dan ye fɛnɛ ka téléphone bɛ wele a tɛ passer donc i bɛ to ka bɔ an bɛ ɲɔgɔn ye o de kaɲi quoi nka i teri Yuri la basumalen est ce que yala mai sanna. Ah, donc c'est vrai mais il y a ça. Oh, je vais te dire mais Donc, mais il y a des choses. ah, ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka bɔ ka taa yala yala yɛrɛ de. N'a ɲɛ bɛ. Yɔrɔ fila mɛn mori bɔra ka ci fɔ ne san. ne tɛ muso wɛrɛ fɛ quoi i yɛrɛ b'o kalama i ka ko ka di ne ka se degré min ma i ka ko ka di ne turu walayi mais n kun t'a dɔn n b'a kɛ cogoya min na quoi tuma bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn ye ni n ka ci f'i dɔgɔnin ɲɛna a t'a f'i ye a b'a f'i ye n t'o dɔn quoi na bon au fait n yɛrɛ ni ye ɲɔgɔn ye bi o bɛna ɲɛ f'i ɲɛna quoi. Mo jɔn. Donc sa minnu kun b'a la ka foto ta sa. Olu a. Awɔ olu. Ya ese fɔlɔ ni wari b'a bi na ka tugu mani kalata wari t'a kun foyi jugu sago ala ten to i ɲɔgɔnna w'i ta. Komi a daminɛ de fɔlɔ ne t'a dɔn fɔlɔ a bɛ se ka ɲɛ. Mali yɛrɛ bɛ min yan. M'a ka ci de f'i ye. E sɔnna yɔrɔ. Bon ne kɔni sɔnna. I b'a essayer ni tile 2 na de.
to ka jawsa bana ni bilela to ka furu mariage ni bolo n'a kariya la o di bɛ tugu o n'a ma kariya ka di bila to yen nɔ ne u terikɛ dɔɔni ne sigira kɔnɔ n na ko dɔw kɛ yan nɔ fo k'o sa n'o ye mami tɔgɔ yɔrɔ o t'o ka dugu kuma tɛ ko bɛ tugu o kɔ o bɛ kɛ ka tɔgɔ ladi i b'a essayer fɔlɔ ni wari b'a kun dɔrɔn i bɛ tugu a kɔ ni wari t'a kun dɔrɔn a bila kɔfɛ a dilan ka i ka tɛmɛ ni tɛ a to ma wala min na kɛ cogo min o de kun do wa n'an yala yala ne yɛrɛ kun bɔlen do o de la ee an ka taa Ma push up. Ama n tile filanin ko nin yɛrɛ cɛ ma. Wala. Wa har ma yɛ sansan ɲɔgɔn kunbɛ. Ma. e wale aw cɛ dun aw ka ko tɛ ban Ne y'o fɔ. ni an bɔtɔ yɛlɛ la ni yɛrɛ bɔtɔ yan n bɔtɔ n ka élément nɔfɛ ko an ka taa an sigi bɛrɛ dɔnni b'a wa wa a ka wusa kana kɛ k'a ka wusa ten tɔ dɛ e joli i b'a dɔn n'a ma wusa m'a f'i ɲɛna sa e ni daga wuli de o parce que o ye sira jugu nin a man di ne ye o ye cɛ min dɔn o a kɔni a position ka wusa dɔɔni mais i fɛnɛ bɛ min ya tugu i yɛrɛ la fɛn fɛnw ka to ka kubaw bɛɛ wuli la kuwa i b'a daminɛ ni 20 000 dépôt ye n'o bɛ yen nɔ o don n'o tɛ yen dɔrɔn a ka taa kɛrɛfɛ an bɛ hinɛ ale la kuwa n'o de fɔ joli o jugu sɛbɛya la bilen yan nɔ a an tɔgɔ ka cɛ ka mago ma ɲɛ a tɛ kɛ sigida e bɛ sigida kɔnɔ bɛɛ an tɔgɔ cɛnnen don yɔrɔ bɛɛ ko ka tila k'a fɔ ko mani kalama fɛnɛ t'an bolo e yɛrɛ ka wariko tɛ dɛ n bɛ min fɔ a ye n'o sɔrɔ a ka bolola wari b'i ci wa i bɛ to a fɛ n'a bolola wari t'i jɛfɛ dɔrɔn tɛmɛ i ni ka sira ye wari dɔw bɛ yen bamakɔ sigi kɔnɔna na bilen yan n'i ko ten n y'a mɛn an tilala o yɛrɛ bɛ bɔ sidenya tagama minɛ tɛnɛ kam tɛnɛ ka cɛ kɔni b'a di dɔɔni mais ni wari fɛnɛ kɔni sera En fait, ne fɛn fɛn fɛ cɛ sugu dugu ne dɔgɔnin ka numéro ta i fɛ. Taara ye tan. Très bien. Est-ce que i b'a kalama ko n'a kun bi sɔgɔmada in na? Est-ce que i b'o kalama? N ka cɛ fɔ an taara ɲɛ la. An ka ca ko yɛrɛ An ye mouvement bɛɛ kɛ. Ko yɛrɛ ti yɛrɛ. An ko ko non ko kelen don quoi. Nka wala bi la. Ɲɔgɔn bolo. Kelen don sa. Parce que i yɛrɛ k'i jilaja i k'a wuli dɔrɔn. Tile fɛnɛ an ka ɲini yɔrɔ dɔ la dɔrɔn. O ye fo ka te yan cɛ. Cɛ. I yɛrɛ bɛ kɔfɛ o. Tuma bɛɛ ne b'a essayer k'i labɔ i bɛ ka i yɛrɛ dogo bɛɛ. A cɛ. Cɛ b'a dɔn mouvement ba nin tɛ ne ka I ka cɛ kibara de m'o kɛ. Mun? Ni mun fɔmana dɛ. I n'a fɔ ma. O ma tɛ dugu in kɔnɔ yan na. Bon ni n'a fɔmana dɛ wala. Cɛ a yɛrɛ tunnen don ne la o fait depuis o don a ye ne wele fɛngɛ k'an to a ye ne wele la fo bi bon ne fɛnɛ m'a ɲini k'a fɔ i bɛ min donc i ma kɛra fama yɛrɛ de sinon a bɛ cogo di wala yɛrɛ ko ka i tɛ ka bɔ dɔrɔn an bɛ to ka taa yala yala ni dɔgɔ ye fo waati san cɛ kelen don